si gunflana ye mun ye tiɲɛ ka dɔn mun kɛra min bi senna mun ye an se ye an b'o de kan n'o tɛ anw yɛrɛ ni Ala cɛ an b'a dɔn nin kɛnɛ sifa kunna wolo kɛnɛ tɛ bonya kɛnɛ tɛ kɛnɛ laɲininen tɛ o kama kuma dɔw bɛ yen an tɛna an da don o la jan de dalen don anw ɲɛ aw malidenw dalen don a la u bɛ aw bonya o kuma an bɛna aw wajibi ka taa manamana kuma fɔyɔrɔ la an tɛ don o la min ti ye fɔli kɔ o bi kɛ o bi fɔ parce que fɛn dɔw bɛ yen an ti ɲinɛ o kɔ bi gɛlɛya bi Mali kɔnɔ bi an b'a dɔn malidenw jigi dɔ ye M5 ye an ti bɔ jigi kɔrɔ bi an b'a dɔn anw cɛla yan dɔw bɛ yan u si sera yɔrɔ min ma u yera kɛnɛ minnu ka Mali ko la a man kan olu ka ye ko dɔw la nka dɔgɔmanin minnu bɛ an na kami b'a ɲɛmaa de tɔn filɛ aw man kan ka foyi kɛ min bɛ olu bɔ sira ɲuman kan nka maa minnu ye ko bɛɛ bila k'u ɲɛsin Maliko ma musotigi dentigi burantigi teri e sigilen k'a mɛn ko karisa ni karisa gulonna wale a gɛnna a ka kokolon fɛ ni o ma kuma min kɛra k'a ɲɛfɔ o bɛ faamuya cogo di o de kama an b'a fɔ le songo ye an b'a fɔ lumière ye ko n'an ma sigi nin kɛnɛ in kan aw bɛ jigin anw na nin kɛnɛ in a kun ti sigi bi kunu ni jigisigi kuma kun fɔra ni jigisigi kuma kun fɔra nka min fɔra o kɔfɛ ni dɔ ma fɔ tiɲɛ ni nkalon ka dɔn a man ɲi an si ma an bɛ min fɔ aw ye maa maa bɛ yan maa t'an na min bɛ ɲina kunun kɔ maa t'an na min bi jɔn sini na an ye ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ tubabu ko ne pas renier le passé et ne jamais insulter l'avenir anw b'o dɔn an ɲinɛ o kɔ jamana kuma bɛ yen nka ni kuma sɛmɛnni na sariya ko dɔw bɛ yen n'i m'o fɔ a tɛ faamuya maa caman ye ne ɲininka mun bɛ i ni Choguel cɛ gɛlɛya jumɛn bɛ yen a fɔ an y'an ka dɔ faamu n bɛ Ala kale n t'a dɔn sigilen filɛ yɔrɔ min na min bɛ an cɛ bi nka min tɛmɛna n bɛ dakuruya fila fɔ o la tuma min n'a yɛlɛma kɛra ka na ni démocratie ye a taara UDD la a bɔr'o la ko a b'a yɛrɛ ka parti sigi a y'a tɔgɔ kɛ ko UDPM Union pour la défense de la patrie malienne fanga ma sɔrɔ UDPM bɔra yen UDPM kura tɛna a y'a dɔn k'a dɔsara minɛ o ma ɲɛnabɔ a ye tɔgɔ falen a y'a kɛ MPR fanga ma sɔn a nana a jigi sɛmɛnna n ko a ma i b'i fɔlɔ la i b'i jala i kan nka ni sen na i b'i jɔ kan ni tɔgɔ falenna ka ban n'an bɛ démocratie ko la an b'an ka siran an bɛ taa ɲɔgɔn fɛ min bɛ se ka kɛ a ka parti sɛbɛn sɔrɔ ka fɔ ko parti dilanna ale y'o sɛrɛ ye ala y'o sɛrɛ ye a dɔn journaux bɛ yen bi n'i taara archive la i b'a ye i b'a kuma ye a kɔnɔ an nana b'o la
ne de bilala ale nɔ la ministériel la économie numérique la ne bilale min bɛ yen ne de b'a dɔn min fɔra ne ye ne de b'a dɔn mun fɔra n ye i ye min sɔrɔ a sɛbɛn na i b'a labɔ an b'a minɛ n ko ayi ne t'o kɛ welela k'a fɔ n ko cogo bɛɛ la n ko n t'o kɛ n ko n bɛ se ka min kɛ sɛbɛn bɛ yen tiɲɛ don a nɔgɔlen don an k'a fɔ a k'a sara a y'a sara n'i m'a ta i b'a sara cogo di a sarala a kuma fankelen dara nka a bɛɛ ma da kɔsafɛ M5 ko in na don dɔ la an bɛ tɔnsigi la u nana an maa fila cɛ ka bɔ jama cɛla ka taa n'an ye o y'a sɔrɔ Umar Jara o minɛna an ye tiɲɛ kɛra falen dɛ Isa Kawjim o minɛnen don an selen avocat nana ko Mudiga tɛ si yan avocat don avocat ti minɛ ten minɛcogo de b'a la n'a kɛra an bɛ ko lamaga jamana kɔnɔ hakili tɛ min na u taara président fɛ yen président ko Mudiga kana si yan a y'a bila an minɛbaaw ye wele u ko Mudiga avocat nana u nana ni sariya kuma ye e bilala taa so n ko ne bilala ka taa so ko ne kelen de bɛ yan wa ne kelen tɛ yan ne kelen ma minɛ tɔ minnu minɛna a b'an bila ɲɔgɔn fɛ wali ne bɛ to yan